maa 27 o de fatura ka kɛ ni kulun dafiri ye min kɛra dire cercle kɔnɔna la tɔnka ani tɔya ni ɲɔgɔn cɛ. Dengi ni o ye banakisɛ ye min bɛ sɔrɔ sosokinda fɛ o maakura maa 101 o de yera ka bɛn décembre kalo tile 17 ma. Nin kibaruya sɔrɔla ka bɔ direction nationale de la santé et de l'hygiène publique la. Aki ni o ye haute autorité de la communication ye. Ale ye délai kura di radiosow ma sɛbɛn tɛ minnu bolo walasa u ka se k'u bila règle la sanni marisi kalo tile 31 cɛ san 2024. Kibaruya fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin karidon ye k'a dugu jɛ tɛnɛndon na ni o bɛnna décembre kalo tile 17 fo ka taa se a tile 18 ma. I b'a ye k'a fɔ ko nin kɔni ye kuluni min kɔni ni ale tun bɛ ka bɔ tɔn kan ka i kunda tɔya kan ni o bɛ fɛn min ye fleuve Niger sanfɛ. I b'a ye k'a fɔ ko nin kuluni kɔni dafirila ka kɛ ka bɛn yɔrɔ ma yɔrɔ min n'u b'a wele ko Duta ni ale bɛ Tɛngɛrɛ Gɛf Gari ni ale bɛ o commune na ni o bɛ dire cercle kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko nin kuluni kɔni dafirilen maa fɛn min ye maa 27 ye olu kɔni nin tora la. I b'a ye k'a fɔ ko kibaruya min kɔni sɔrɔla ka bɔ fɛn min ye dugudenw yɔrɔ la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuluni kɔni k'a tun bɛ ka bɔ tɔn kan k'a kunda tɔya kan. I b'a ye k'a fɔ ko nin dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni ye kilomètre 20 ɲɔgɔn o bɛ nin dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ a boli ji sanfɛ. I b'a ye k'a fɔ ko kuluni kɔnɔna la seerew ka kɔrɔfɔ olu y'a yira k'a fɔ ko maa min tun bɛ a kɔnɔ a tun bɛ taa se fo maa 50 ɲɔgɔnna ma musow tun ka ca la cogo min na denmisɛnninw fana tun ka ca a la ten cogo la. An kɔni bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye nin sirabakan ni kuluni kasara min filɛ ka kɛ ka maa 27 faga maa kɔni ma se k'a dɔn min kɔni sera ka kɛ a sababu ye hali n'a sɔrɔ ni dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye surcharge ye ko o bɛ se ka kɛ a sababu ye sabula mɔgɔw tun ka ca a kɔnɔ cogo min na minɛnw fana tun ka ca a kɔnɔ ten cogo la. An bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye ɲininiw kɔni olu kɔni dabɔlen don sabula maa 27 kɔni olu kɔni su yera fɔlɔ. I b'a ye k'a fɔ ko ɲinini kɔni bɛ sen na walasa ka se ka tɔ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn tɔw bɛna kɛ yɔrɔ minnu na. Fatiri sɛbɛnbaga kɔni y'a yira ko fɛn min kɔni an ka jamana ye ko a bɛ gɛlɛya caman kɔnɔna la min bɛ tali kɛ fɛn min ye lakanabaliya kan nka ko bɛnna ta k'an bɛ waati min na i ko sisan ko fɛn min kɔni lakana kɔni ko fana kan ka sabati kosɛbɛ fɛn min ye kuluni bolisira ninnu fɛ ni o ye ji sanfɛla ye walasa ka se ka kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ maaw tata ni donni tataw la walasa an bɛ se ka kisi nin n'a ɲɔgɔnna kasaraw ma cogo min na. Kibaruya filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ banakisɛ dɔ kan n'u bɛ a wele ko dengi. I b'a ye k'a fɔ ko ka kɛ ni nin karidon ye n'o bɛnna décembre kalo tile 17 ma fɛn min kɔni ye banabagatɔ kura maa 101 i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni a yera olu kɔni jeli la fo ka taa se maa 8 ɲɔgɔn banakisɛ min fana bɛ n'u bɛ a wele ko Zika o yera olu fana la. Fɛn min kɔni ye nin kibaruya in a sɔrɔla ka bɔ fɛn min ye direction nationale de la santé et de l'hygiène publique la. Nin direction kɔni y'a yira k'a fɔ ko banakisɛ yera mɔgɔ minnu kɔni joli la kɔni ko o dɔw bɛ tali kɛ maa minnu bɛ bɔ fɛn min ye Kulukoro région Mopti Sikaso Kayi Segu fo ka taa se Bamako Faba yɛrɛ ma. Dr Yakuba Kone ni ale ye ɲɛmaa ye min ka baara bɛnnen don fɛn min ye banakisɛw kɔlɔsili ye ni ale bɛ direction nationale de la santé et de l'hygiène publique la. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni banakisɛ fila ye ni o bɛ tali kɛ dengue fo ka taa se Zika ma. I b'a ye k'a fɔ ko u ka furakɛli kɔni bɛ ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. Ko hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye maa 101 banakisɛ kɔni yera olu jeli la kura ye ka kɛ ni u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka jelitaw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. I b'a ye k'a fɔ ko maa 101 kɔni o nana ka na fara banabagatɔ tɔw kan min bɛ t'i jɔ sisan fo maa 700 fo maa 730 ma. I b'a ye k'a fɔ ko o fana kɔnɔna la dengue a kɛra sababu ye ka fɛn min ye maa 30 fana ka se ka o fana faga. Zika kɔni ta la kɔni fɛn kɔni ye maa 8 ɲɔgɔn ye Zika kɔni yera olu kɔni la nka hali n'a sɔrɔ o kɔni ma fatuli kɔni kɛ fɔlɔ. Dr Kone ale kɔni y'a yira halisa k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye fura jɔnjɔn ye o kɔni ma sɔrɔ nin bana fila ninnu ci la min bɛ tali kɛ dengue fo ka taa se Zika ma. Fɛn min kɔni ye Mopti mara ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye yen kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ni o ye a ɲɛmaaw ye olu kɔni bɛ ka wulikajɔw sabati kosɛbɛ walasa fɛn min ye dengue kɔni u bɛ se ka a kunbɛn cogo min na. Ko hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye district sanitaire min bɛ Mopti région kɔnɔna la k'u bɛ ka kunnafoni ani kalanw ta ka ɲɛsin population ma. Fɛn min ni banakisɛ fila ninnu ye maaw ka se ka kunnafoni a banakisɛ fila na kosɛbɛ ko hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye Mopti mara kɔni ye i b'a ye k'a fɔ ko maa 38 dengue kɔni a yera olu de jeli la a ma maa faga yen fɔlɔ. Fɛn kɔni ye Dr Bakari Koniba ye Tarawele ni ale kɔni ye ɲɛmaa min ka baara bɛnnen don et puis banakisɛw kɔlɔsili ma n'o o bɛ direction régionale la Mopti. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na fɛn min ye Zika kɔni ye ko o kɔni ma ye maa la fɔlɔ Mopti kɔni mara kɔnɔna la. Fatiri sɛbɛnbaga kɔni hakili lajigin k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye consigne min ni o bɛ di dɔgɔtɔrɔw fɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ walasa maaw ka se ka kisi fɛn min ye ni banakisɛ ninnu ma dengue fo ka taa se Zika ma ko o consigne ninnu olu kan ka se ka respecter walasa maaw bɛ se ka kisi banakisɛ in ma cogo min na. Kibaruya laban min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ kunnafoni di ko kan min bɛ
tali kɛ fɛn min ye radio so ye i b'a k'a fɔ ko AC ni o ye haute autorité de la communication ye ale kɔni ye délai kura di radio sow ma minnu bɛ Mali kɔnɔna la ni sɛbɛn jɔnjɔn tɛ minnu bolo walasa ka se ka radio so baaraw kɛ i b'a k'a fɔ ko o délai bɛ taa i jɔ fo mars kalo tile 31 n'o bɛ bɛn san 2024 ma walasa o radio so ninnu ka se ka u bila règle la cogo min na fɛn min kɔni ye AC u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u tun ye laɲini kɛ radio so fɛ sɛbɛn tɛ minnu bolo k'u ka se ka u bila règle la a bɛ waati damadɔ bɔ nka ko nin délai min filɛ ka di tan n'o bɛ tali kɛ mars kalo tile 31 la san 2024 i b'a k'a fɔ ko kɔni ye délai laban ye sabula ko waati tɛmɛnenw na i b'a k'a fɔ ko depuis san 2017 ninnu fo ka taa se san 2018 san 2019 san 2020 i b'a k'a fɔ ko radio so caman tun bɛ yen nɔ ni sɛbɛn tɛ minnu bolo a kun yira olu la k'a fɔ ko délai dɔ bɛ d'u ma walasa u ka se k'u ka sɛbɛnw ɲini cogo min na ka se ka radio so baaraw kɛ sariya kɔnɔna la ko o si ma se ka bɔ a sira fɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ ko sanni 31 décembre kɔni 31 mars kɔni cɛ san 2024 ko radio so minnu bɛ yen nɔ n'u ma se ka sɛbɛn kɔni ɲini walasa ka se ka bila sariya kɔnɔna la kɔni ko fɛn min kɔni ye ɲangini ye ko o bɛna ta ka ɲɛsin u ma hali n'a sɔrɔ ni ɲangini faso minnu don da ma tugu o la fɔlɔ fasiri sɛbɛnbaga kɔni y'a jira k'a fɔ ko AC kɔni ye nin décision min ta tantɔ ko o bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka taabolo minnu ni sariya minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ kunnafoni di kɔni hukumu kɔnɔna la Mali kɔnɔna la walasa ka se ka olu labato wa ko bɛ kɛ sababu fana ka kɔlɔsili kɛ radio sow fana kan k'a dɔn radio hakɛ min bɛ jamana kɔnɔna la ani k'a dɔn kɔrɔfɔ minnu fana ni olu bɛ fɔ radio so ninnu sanfɛla la ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn min kɔni ye adamadenw ka hakɛ o la batoli fo ka taa se adamadenw fana ka u ka hakilinata fɔ hɛrɛ u ka hakilinata fɔ bonya ani karama fɛnɛ kɔnɔna la ko o fɛnɛ radio ninnu ka se ka lakɔlɔsi u ka se ka baara kɛ olu hukumu ninnu kɔnɔna la balima nin bɛ dasɛn kɛ an ka bin don kibaru la an bɛ tasi bila ye ka ɲɛsin Mohamed Yusuf Bacili ni ale ye kunnafonidila ye n'a bɛ kaso la nin waati in na Kulukorokaw fɛ yen nɔ a ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma